an ka woloma siri tabaw ni o ye finitigiw ye an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ dugawu kɛ minnu ni faso yɛrɛ kumabɔli kɛlɛ la olu miniji dɔgɔyara u joli kɛra ka jamana in kumabɔ olu ye Seydou Chou de ye an bɛ Alahu Taala deli Jabaru masa se masa Ala ka kɛ a ka alaya kama a ka kɛ Magani Madina bonya kama a ka kɛ Suratul Fatiha bonya kama Alkuranɛ lezim bonya kama Ala ka o cɛ ɲuman beleba ninnu minnu kelen-kelen dara anw ka jamana ye Ala k'u kaburu nɔrɔ Ala u kɔ jidi Ala i ka anw kɛ ko ɲuman dɔnna ye ani wale ɲuman dɔnna ye u kɔ ya min bɛ se ka to u ye kɛlɛ kɛ faso min ye faso in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na u ka laɲini ye min ye jamana in kunna wololi la ani jamana in ɲɛtaa la u bɛ se ka sabati cogoya min na Ala anw b'i deli i ka garisɛgɛ ɲuman di u kɔw ma i ka limaniya di u ma an ka jamana kɔkan maaw ni o ye tɔgɔrankew ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu ma olu fana ye finitigiw de ye minnu ni u bɛ kɛlɛ la faso ye fɛn ɲini dusu minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛ jamana tɔgɔ la Ala ka u ɲuman segin minnu bɛ ni u bɛ gɛlɛya la Ala ka jisuma ka fura ye Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma ni garisɛgɛ ɲuman dir'u ma Ala ka seginso ɲuman d'u ma an badenw n'o bɔra yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Radio Bawule FM a kanubaatɔ minnu ko ko kumakan in jɔlen ka to ko u bɛ tɔn sigi radio ye kanu yɛrɛ kama an bɛ u fo sabula ni kanu ye fɛn min faga o ma dufa maninkaw ko kanu di de bɛ don kanuŋunu kɔnɔ an b'u kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ fo u sigiyɔrɔw la ani u ka baara kɛtaw la ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu kɛ maliden cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini u fɛ bi ta kɔni ɲɔ fiyɛtɔ don su fɛ dɛ ni ɲɔ dun fiyɛra su fɛ janfa bi don sɛw ma nka o tɛ sɛ kekun ye dɛ sɛ minnu ka kekun olu kɔni b'a dɔn ko hali ni ɲɔ fiyɛra dugukila fɛ i bi sɔ ye ɲɔsɔgin na koloze fɛ o ye sɛ kekun de ye Ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ hakɛto ɲini kanubaw ni lamɛnbaw fɛ bi ta ma nɔgɔya journaliste Seydou bolo dɛ depuis 6 heures ka si dilan bila ka furanjɛw ni furanjɛw taama ka boli nka o n'a ta bɛɛ n bɛ baara min na radio in hami de bɛnna ani lamɛnbaw hami de bɛnna sabula ne ko ni ne ye bi bila ni ma kuma a bɛna mun de kɛ lamɛnbaw la an bɛ sɔn ka sɛgɛn ka tɔɔrɔ farikolo kɔni sɛgɛnnen bɛ nka o n'a ta bɛɛ an b'a jira Alahu Taala la an jɔyɔrɔ ye min ye faso ko in na sani an da yɔrɔ laban cɛ an b'o kɛ a gɛlɛya fara a nɔgɔya kan Ala ka sabati Sylvain Ibrahima Kulubali i ni ɲankuma anba Seydou Umaru Traoré i ni ɲankuma an bɛ foli di lamɛnbaw ma k'a yɔrɔ la ko nin ye journal expliqué nin y'a daminɛlen ko kura Seydou Umaru Traoré a n'a ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnenw kunnafoni bɔnnakun kan k'u bisimila ka technicien du jour fo Burama Traoré ayiwa nin ye bi kow cogoya ye an bɛna don kunnafoni bakurubaw la bi kunnafoni nasira la an bɛna kuma fɛn min kan o ye an ka jamana kɔnɔ sirakɔrɔ mɛgɛtana dugudenw kɔni ye murutiba kɛ muruti min ni a kuma cayara kosɛbɛ a kɛra sababu yɛrɛ ye maa kelen ni tora wa fɛn min ye Senu gendarmerie ye o jeni na an bɛna ka na an da don la kibaruya dɔw bɛ ka folofolo an ka minisiri dɔ kan ni o ye Imam Umaru Jara ye kibaruya in yɛrɛ ye mun ye de kuma in bɛ mun nɔfɛ ko yɛrɛ ɲɛ ye mun de ye tigitigi n'Ala sɔnna ma an bɛna da o ma ŋunuŋunu wulilen bɛ ani kuma caman wulilen bɛ komini caman nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati dafɛ kominiw politikima dɔw bɛ olu donnen bɛ o ko senkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛna an sɔnni sigi yɔrɔ min ka bi o ye Diogare o commune rural an bɛna ka na an sɔnni sigi o kan sabula politikima dɔw ko u t'a fɛ ka maire ye bilen ko ka délégation spéciale sigi diɲɛ kɔnɔna na ko in yɛrɛ ɲɛ ye mun ye mun de b'a jukɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin bɛna kɛ a dossier talen radio Bawule FM fɛ walasa an ka se ka faamu sɔrɔ nin ko ninnu na
ani Kati commune fɛn fɛn bɛ yen ni da bɛ o kunkanko kuma na an bɛna sigi a bɛɛ kan kelen-kelen ni Ala n'a kira jɛna n'a ye. Amadenw n'an bɔra yen an ka armée an ko armée monte en puissance. Dɔw ko l'armée n'est pas montée en puissance. Ko ni armée montera en puissance ko puissance kɔni ma se population ma. Cadre fait M5 Malikura minnu min ye conférence presse kɛ Mohamed Ali Bachili ninnu ni Kɔnɔma Sidibew ni voilà olu de ko armée ka monteli en puissance ko a résultat ma se population ma. Komi anw bɛ transition ka jelibaw ye u y'o da anw na k'anw ti tiɲɛ fɔ transition kun kan. Mais tubabu ka téléso minnu bɛ yen ani diɲɛ téléso wɛrɛ minnu bɛ yen Vox Africa olu ti transition ka jeliba ye dɛ olu taara ɲɔnɔ u ye min ye an bɛn'o da mɔgɔw tulo kan. Waati kelen fɛn min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu diminen don dɛ. Mali kɔɔri sɛnɛnaw diminen don jamanakuntigi kɔrɔ. U ye conférence de presse kɛ maison de la presse la dɔgɔkun furanjɛ in na an bɛn'o da mɔgɔw tulo kan. An bɛna an da don France Afrique kibaruya la ani Ukraine ni Russie kunkanko kibaruya olu b'an bolo inshallah k'a da lamɛnbaaw tulo kan. Nka san'o cɛ an bɛ taa sugu la Burama i b'i segi ta an kan ka jɔ maa o maa ka da la sugu kɔnɔ yen i bɛ jɔ a bɛɛ ka da la sabula bi ta yen n'a ye gadaw kan an tɛ jɔ bilen dɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma. An badenw an ka jamana kɔnɔ kibaruya la ambassadeur min bɛ yen ni o ye Mali ka ambassadeur ye o ko min ma ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire min bɛ Mali tɔgɔ la Royaume des Pays-Bas ni a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bruxelles ma. A tɔgɔ ye son excellence monsieur El Hadji Husseini Traoré B. A bisimilara ambassadeur o bi bisimila cogo min Pays-Bas o masa fɛ ni o ye Willem Alexander ye o ye Royaume des Pays-Bas o masa ye bi araba nɔgɔnkalo tile 30 ale bisimilara a ka lettre de créance ni o ye a cira ni cikan min ye a taara ka t'o di Pays-Bas o jamana masakɛ ma. O ka sigi senfɛ Pays-Bas a masakɛ ni o ye wura ye o ye ambassadeur a y'a bisimila k'a fɔ a jɛnna n'a nali ye k'a ci fɛnɛ ko a ka taa a ka teriya badenya ni sinjiya foli ka t'o lase Mali jamanakuntigi ma ni o ye son excellence colonel Assimi Goïta ye. A ko a bɛ foli kɛ ambassadeur ko k'a bɛ foli kɛ Pays-Bas ye u ka nali la Mali kɔnɔ ka baara kɛ ni Mali ye a bɛ san 45 bɔ. Fɛn min kɔni ye a nisɔndiya fɛnɛ ye ni ambassadeur ni o ye Mali ka ambassadeur kura ye El Hadji Ali Husseini Traoré a ye foli kɛ Pays-Bas tora Mali kɔnɔ ka Mali dɛmɛ waati la waati min n'a ka gɛlɛ ni jugu cayalen bɛ Mali la ani Mali maa caman bɛ fɛ ka Mali isolé k'a bila a kelen na kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye sira caman fɛ ani lakanako sira fɛ. Ambassadeur ni o ye Hussein Traoré a ye a da sa majesté wura in tulo kan k'a fɔ Mali gouvernement ye baaraba kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana terrorisme wale ni o ye dandɔmɛ wale tigilama olu kɛlɛli la ani baara wɛrɛ minnu kɛlen bɛ Mali marabaaw fɛ walasa basigi ani kalafili koɲɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ min ɲinina Mali fɛ ni o ye retour à l'ordre constitutionnel o bɛ se ka sabati cogoya min na waati kɔnɔ waati min n'a bolo dalen bɛ ka di furanjɛla fanga ma. Masakɛ ni o ye sa majesté Willem Alexander ye a ko a hakili bɛ Mali la Mali tɔgɔ duman bɛ a dusukun ni a hakili la ko a ye nali fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ wa a ye nali min kɛ ka na Néerlandais ni o ye Pays-Bas ye u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ Nations Unies sira fɛ ka na olu lajɛ k'a ni nisɔndiya bɔra Mali la. A ko Pays-Bas bɛna Mali dɛmɛ fɛn min ye hakilina ɲuman minnu ni olu talen bɛ Mali ni Pays-Bas cɛ Pays-Bas bɛ ni seko kɛ Mali dɛmɛni na walasa kalafili bɛ se ka kɛ cogo min Mali ka segin a cogoya kɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana taabolo la ani waati ni dati la minnu ni Mali ye o layidu ta diɲɛ ye. An bɛ dugawu don kɛ halisa Ala ka an ka jamana ka hɛrɛ jidi diɲɛ seleke naani bunakun fɛ.
don gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛnɛmayara ni o ye 3e journée ye ka ɲɛsin sirabakan kasaraw kɛlɛli ma a kɛra bi araba nɔvankalo tile 30 san 2022 lycée Abdul Karim Kamara di Kabral la Segu. Polisi direction régionale min bɛ Segu ni a ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali ani a baarakɛɲɔgɔnw ani protection civile maaw ani médecin chirurgien Alpha Sengepire olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka fara jama caman kan lycée Kabral a écoleden kɔrɔw nin bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni baara min ni a kɛra polisi directeur régional fɛ ni o ye commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali ye a kun ye u ka sigida la ni o ye Segu ye polisi ɲɛmayaso bɛ baara minnu kɛ ka maaw bilasira k'u kunnafoni walasa sirabakan kasara bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na nin kɛnɛ in a labɛnna polisi yɛrɛ direction régionale de fɛ denmisɛnw cɛmanw ni musomanw bilasiraliw ani kalansira dir'u ma sirabakan kasara o kɛlɛli la ani sirabakan boli o bɛ matarafa cogoya min na maa min y'o baaraw kɛ o ye directeur régional ye ni o ye commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali ye kalanbolo fana kɛra k'a di denmisɛnninw ma ni maa min ye sirabakan kasara sɔrɔ an b'a fɔ min ma secourisme u kalanna o baaraw la ka u ladɔnniya fana k'a fɔ kasiki donni nafa bɛ a la a bɛ u lakana k'u kisi ni ala ye sirabakan kasara di mɔgɔ min ma kunkolo la bana caman ma nin don min ni a ɲɛnɛmayara ni o ye sirabakan kasara kɛlɛli ani sirabakan maaw bɛ se ka lakana cogo min o don kɛrɛnkɛrɛnnen ani a dɔgɔkun wulikajɔ ye fɛn min kɔni ye alamisa ye desanbukalo tile fɔlɔ wulikajɔ bi kɛ ka yɔrɔ min magɛn o de ye institut de formation des maîtres ye min bɛ Segu ni o ye école kalanfaw ye minnu ni olu bɛna kalan ka kɛ école maître ye don dɔ fɛn min kɔni ye direction régionale de la police a bɛna taa ye fɛn min kɔni ye directeur kura min ni a bilara polisi bolofara kunna Segu a kɔni bɛ ka a nɔ da polisi baara la nin jɛ in ni o ye commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali ye maa dogolen tɛ polisi bunakun na sabula waati min ni a bilara polisi ka bolofara min bɛ yen ni o ye CCR ye ale de kɛra sababu ye wula o wula wala sɔgɔma o sɔgɔma a yɛrɛ bi bɔ a ka bureau kɔnɔ a bɛ polisiya maɲɔgɔnw bɛɛ da a yɛrɛ kan a yɛrɛ bɛ n'i jɔ circulation na a bɛ baara kɛ polisi tɔw fɛ su t'o la tile t'o la ni gɛlɛya sɔrɔla circulation na i bɛ ale yɛrɛ de ye ni min ka mobili banna ka wuli a b'o pousser o ka wuli polisiya a jalatigiya n'a bonya n'a karama min b'a kan a t'o lajɛ a kɛra maa ye maa min ni a bilali CCR kunna ni o ye compagnie de circulation routière ye min kɛra sababu ye ka fɛn caman nɔgɔya jamanadenw ye bɛɛ y'a tanu a ka wulikajɔ n'a ka jija n'a ka cɛsiri la bi jamana faamaw y'u bolo mana bɔ a nɔfɛ ka taa n'a ye Segu a bɛ se ka Segu fana la baara i n'a fɔ a ye baarabaw kɛ CCR kɔnɔna na cogoya min na ni cɛ in kɔni a ye man di mais i bɛ to k'a ye jaw la ani baarabaw la a dɔnnen bɛ ni a ka jɛlenya ni a ka tiɲɛfɔ ye waati la ale de kun kumana vignette contrôler cogoyaw kan ani fɛn caman kan minnu ni u ti kɛ sariyaw kɔnɔna na ale de y'o kumaw fana fɔ bi ni ale ye wulikajɔ kɛ cakɛda wɛrɛw bɛ yen minnu ka baara ye sirabakan kasaraw kɛlɛli ye i b'a fɔ ANASER i b'a fɔ protection civile ani cakɛda caman bɛ yen ministère de l'équipement et des transports nka olu bɛɛ ka baara kɛrɛfɛ ale ko polisiya fana ye nilakana ye wa polisiw nin bɛ sirabakan sariyaw bonyali la ani mɔgɔw lakanali la siraba kanaw na a y'o dɔn ka o minɛ ta ka da yɛrɛ kun bi Segukaw wasalen bɛ ni a ka wulikajɔ ni a ka jija n'a ka cɛsiri ye i n'a fɔ Mali fan dɔw fana bɛ yen minnu ɲɛ jɔlen bɛ Segula nin ko in na cogoya min na an bɛ dugawu don kɛ nin ŋaniya ɲuman min ni commissaire divisionnaire Ablaye Kulubali ni a y'a baara daminɛ directeur régional la police Segu ala ka kunnawolo di a ma ala ka nafa se jamanadenw ma ala ka jamana nafa n'a ye. ni novembre kalo tile 29 san 2022
an ka jamanaden mun bɛ yen ni u bɛ bɔ ka taa u garisɛgɛ ɲini kɔ kan o maa 129 olu bisimilara Modibo Keyita tɔgɔ la pankurunjigi kɛnɛ kan ni maa kofɔlen ninnu taamadenw u bɔra Niger jamana de kɔnɔ maa min y'u bisimila o de ye minisiriso min bɛ yen ni a ɲɛsinen bɛ maliden mun sigilen bɛ kɔkan jamanaw kan ani farafinna ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma o ma o secrétaire o chef de cabinet ni o ye Mohamed Ag Al-Bashari ale de ye nin taamaden ninnu kunbɛn maa min tun bɛ a kɛrɛfɛ okumu kɔnɔna na o ye an jɛɲɔgɔn ye n'o ye OIM ye Organisation Internationale pour les Migrants ale min ye ONG ye u jɛra ka nin baara ninnu kɛ ka kɛɲɛ ni nin novembre kalo tile 29 ye ni maa minnu nalen filɛ ka bɔ Niger ni hakili b'a la an kun ye ninnu ka cri de cœur fana passé radio Bawule la yan alhamdulillah fɛn min y'a do ministre Almudu Ag Ilien ni ale ye malien de l'extérieur ka ministre ye an ye kulekan bɔ a la an ko an bɛ kibaruya las'a ma n'a y'a sɔrɔ a m'a mɛn maliden minnu bɛ Niger cɛncɛn kan dɔw ko banabaatɔw b'u la dɔw ko u tɛ foyi ɲini u kana ko Niger autorité kɛlen bɛ k'u tɔɔrɔ donc ala barika la kibaruya mɛnna taara ka na jamana kɔnɔ wa u y'u seyɔrɔ sɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ halisa ala ka n'u tanga ala ka garisɛgɛ ɲuman don an ka jamana kuntigi ni o ye président Assimi Goïta ye a ye dunanba bisimila tarata don ni o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2022 o ye CEDEAO ka fɔka bɛn jɛkulu ɲɛma ni o ye Goodluck Jonathan ye Goodluck Jonathan bisimilalen kɔfɛ Assimi Goïta fɛ u ye kuma caman fɔ nka a bɔlen a ye kuma min fɔ kunnafonidilaw ye a ko nin ye badenya foliden ye ani ɲɔgɔn ye ye ani baro duman ye ale nan'o kɛ an ka jamanakuntigi fɛ ni o ye colonel Assimi Goïta ye a ko ka kɔn Assimi ɲɛli ɲɛ ko ani gouvernement membre ni o ye gouvernement ministre ye ko ye sigikafɔ caman kɛ ko sigikafɔ y'a to u ka seereya jira ale la k'a fɔ malidenw muɲunen bɛ u diɲɛnen bɛ ni Mali ka lahalaya ye wa u donnen bɛ a kɛlɛ jigiya kɔrɔ k'olu nisɔndiyalen don ka na Bamako bi tuguni ka na fɔ ale min n'a cira ka na CEDEAO ka o cikanw lase ko Goodluck Jonathan ko ale nisɔndiyalen de bɛna Bamako sisan sanga ani waati a ko tile damadɔ kɔnɔ ko san 2022 o bi ban 2023 bɛna daminɛ ko 2023 kɛra san gɛlɛmanba ye Mali transition bolo k'o de kama a kun nafa ka bon ale bolo san'a ka yɛlɛma ka na Assimi Goïta Mali jamanakuntigi yɔrɔ la u ka baro a dusukun bɛ cogo min na ani a hakilina ye min ye k'o dɔn jani CEDEAO ka sigi nata cɛ min ni o bɛna kɛ Abuja Nigeria jamana kan décembre kalo tile 3 nata a ko tiɲɛ don ko baarabaw kɛra transition fɛ yɔrɔ caman na ko wa k'ale sɔnna k'a fɔ Mali cɛmancɛla fanga ɲɛmaw u bɛ ka baarabaw de kɛ k'u fasa fili ko nka ko yɔrɔ dɔw bɛ yen ko fanga kan ka sinsin olu kan halisa walasa laɲiniw ka sabati ko nka ale Goodluck Jonathan hakili sigilen don k'a fɔ baara min bɛna kɛ jamana gouvernement fɛ ka ɲɛsin o kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali président colonel Assimi Goïta fɛ o b'a jira k'a fɔ ko baara minnu ni olu kɛra Mali fɛ halisa olu kan ka to senna walasa laɲiniw ka se ka sabati fɛn min ye CEDEAO ka médiateur ni o ye Goodluck Jonathan ye a y'a ka kuma kuncɛ ni nin ye Mali lahalaya kan an badenw
anga kiri tigilamaw fan fɛ syndicat min bɛ ni o ye Samu ni Silima ye u ka communiqué numéro 007-2022 communiqué conjoint. Le syndicat autonome de la magistrature SAM et le syndicat libre de la magistrature Silima regrettent que la provocation dont ils ont été l'objet de la part du pouvoir exécutif ait conduit à un mouvement de grève consommé ce mardi 29 novembre 2022 depuis 0h01. Ko Samu ni Silima u ko dusukun koyalen do k'a fɔ gouvernement ye dalakɔrɔbɔli min ta ka ɲɛsin olu ma ko o kɛra sababu ye grève ka kɛ grève min n'a daminɛna mardi tarata novankalo tile 29 san 2022 kabi nɛgɛ kaɲa langolon waati tɛmɛnen ni miniti kelen ye. Le SAM et le Silima se réjouissent que les magistrats du Mali, à l'unisson, aient compris que les questions de principe et d'honneur doivent l'emporter sur toute autre considération. Cette appréhension des choses explique le succès total du mouvement de grève déclenché qui a paralysé l'ensemble des juridictions de la République, y compris la Cour suprême. Ils sont légion en effet les magistrats de la Cour suprême qui sont indignés par cette agression injuste du gouvernement de la République qui ont déserté leur bureau à l'instar de leurs collègues des juridictions de fond. Ko Samu ni Silima nisɔndiyalen do k'a fɔ Mali magistrats i b'a fɔ kɔnɔkolo ko u y'a faamuya k'a fɔ ko magistrat danbe bonyali ko o de kan ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen ni sancɛ ko o faamuyali ko de y'a to grève min ni olu y'a daminɛ ko a grève ɲɛna ko wa ko jamana kiriso bɛɛ lajɛlen sigira sendɛgɛ kɔnɔ hali Cour suprême yɛrɛ ko maa dɔw bɛ minnu ye magistraw ye minnu bɛ baara kɛ Cour suprême na k'olu dusukun yɛrɛ kamikamilen do ni bingali cɛjugu in na min kɛra gouvernement fɛ o kɛra sababu ye ko u y'u ka bureau bila i n'a fɔ magistrat tɔw b'a kɛ cogo min ni o ye kiiritigɛ magistrat tɔw ye. Le SAM et le Silima saluent sincèrement la discipline, l'engagement et la détermination de leurs preux militantes et militants. Les magistrats ont compris que l'objectif recherché de l'autre côté était de diviser les membres de la même corporation en y proclamant des privilèges tout en caporalisant la justice. Ko Samu ni Silima u bɛ bɛɛ fo u ka kungɔsilenya ani u ka cɛsiri la ani u ka militant minnu kalikan do k'a f'u ka laɲiniw ka sabati ko kiiritigɛlaw u y'a faamu k'a fɔ ko min laɲininen do o tɛ dɔwɛrɛ ye ka olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na maa minnu ye maasuguya kelen ye u bɛɛ lajɛlen ye jamakulu kelen ye ka taa sogokanda dɔw la min bɛna kɛ hijabu ye u kunna wa ko ka kiiritigɛlaw koro ka don u sagona da fɛ. Les SAM et les Silima ne sont à la solde de personne si ce n'est de la magistrature. Ils n'exigent que le retrait pur et simple du projet de loi séparatiste, inéquitable et asservissant. Ils regrettent profondément les nombreux désagréments découlant de la présente situation à l'égard des usagers du service public de la justice. Les dits désagréments sont exclusivement imputables au gouvernement de la transition. Ko Samu ni Silima u tɛ maa si ka baara la ni kiiri baara tɛ k'u ma dɔwɛrɛ ɲini nin sariya min bi ta a ka bolo k'a dabila sariya min n'a bi farafarali kɛ n'a bi maaw bɔ ɲɔgɔn na n'a bi maa dɔw jɔnya ko u nimisalen bɛ k'a fɔ ko nin baarabila in bɛna kɔlɔlɔ min lase jamana service public ni kiiri baarakɛlaw ma k'u nimisalen bɛ o la ko nka ko tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'a bɔra nin grève in na k'o ye gouvernement de nɔ ye. Marquant leur attachement indéfectible à la République, à la démocratie et à la séparation des pouvoirs, les syndicats de magistrats réitèrent leur disponibilité au dialogue
et invite l'ensemble des magistrats du Mali à la sérénité, à la cohésion et à la détermination. Il invite de nouveau leurs militants à boycotter la cérémonie solennelle de rentrée des cours et tribunaux prévue pour ce jeudi 1er décembre 2022 au siège de la Cour suprême. Ko ukalikando k'a fɔ u bi jamana fɛ u bi jamana de minɛ démocratie u bɛ o de fɛ o min ye fangaw tila ka bɔ ɲɔgɔn na ko magistrat syndicats ko u sigilen don ka sigi ka fɔ kɔnɔ ko wa k'u b'a ɲini jamana kiiritigɛla bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi u ka fara ɲɔgɔn na nka k'u dusu la minɛ to u ka laɲiniw kama k'u b'a ɲini tuguni u ka tɔndenw fɛ sigikafɔ min bi kɛ ani lajɛba min bi kɛ kiiritigɛlaw kunna n'u ye rentrée ye kiirisow ani tribunaliw ka san daminɛ baaraw nun doni o min bolodalen bɛ ka bila alamisa la décembre kalo tile fɔlɔ cour suprême siège la ko magistrats bɛɛ k'u ban ka taa k'u ka tɔndenw k'u ban ka taa nin kɛra Bamako nɔgɔn kalo tile 29 san 2022 comité exécutif SAM tɔgɔ la o président Burama Ka Konate, comité exécutif Suleiman tɔgɔ la o président Hadi Macky Sall. Nin ye kiiritigɛlaw ka communiqué Sylvain. Commentaire b'e bolo wa? Ayiwa, commentaire min bɛ n bolo nin na. Commentaire b'i bolo? Commentaire bɛ n bolo. Commentaire b'e bolo? Commentaire bɛ n bolo. Sylvain. Commentaire b'i bolo wa? N tɛ caman fɔ koyi. Ayi n ko commentaire b'i bolo wa? An k'a to ten. N'o tɛ. N y'i ɲininka n ko commentaire b'i bolo wa? Ayiwa. Sylvain a b'i bolo wa? A ka ɲi. N y'i ɲininka n ko commentaire b'i bolo wa? N'o tɛ dɔ bɛ fɛ ka fɔ. Ayi ne ye ɲininka n k'a b'i bolo wa? Seliba Traoré. A b'i bolo? Ayi commentaire tɛ n bolo. An ka taa ɲɛfɛ. Actualité nationale la kɔɔri sɛnɛnaw olu diminen don ko u ka bureau sigi koɲɛw la jamana ye min k'u la k'a bɛnnen t'u ma u ye sigi kɛ dɔgɔkun farancɛ in na maison de la presse la ni o ye conférence de presse ye an ka jɛ an ka Mali kɔɔri sɛnɛnaw lamɛn. N'i y'a lajɛ anw ka gɛlɛya CMDT de don a preuve jumɛn ye jumɛn ye minnu fɔra kɛnɛ kan an y'o mɛn mais min wɛrɛ bɛ yen minnu tɛ kelen ye n'i y'a jateminɛ mankan tun tɛ kita waati min na Modibo Tangara bɛ kita mankan foyi tun tɛ kita mais u y'a CMDT ɲɛmɔgɔ y'a ye Modibo tɛ ka se ka mankan labɛn kita a y'o de bɔ yen a y'o bɔ yen ka na ni Mɔrɔ Jakite ye Mɔrɔ Jakite nalen mankan sugu bɛɛ wulila kita o ye preuve dɔ ye an bɛ min ɲini fanga fɛ kɔɔri sɛnɛ n'u bɛ fɛ a ka taa ɲɛ u k'an to yen an ka kan yɛrɛ ye n'u bɛ fɛ kɔɔri sɛnɛ ka taa ɲɛ u k'an to yen an ka kan an yɛrɛ ye anw de bɛ kɔɔri sɛnɛ ka feere CMDT ma anw de kan ka an yɛrɛ lafasa CMDT bolo mais n'a fɔra ko CMDT ka anw ka ɲɛmɔgɔ sigi est-ce que o ye hɛrɛ ye ka ɲɛsin anw ka tɔn ma parce que fɛn min bɛ jukɔrɔ an b'a bɛɛ kalama koyi u bɛ fɛ ka yɛlɛma don baarada fɛn fɛn na sɛnɛkɛlaw ka côté la an b'a bɛɛ kalama a kuru ye faamaw ye wa hali minnu yɛrɛ transition yɛrɛ ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ sen b'a la mun na u ka délégué mun b'an sen kɔrɔ u k'an ma k'u ni Asimi bɛ ɲɔgɔn fɛ délégué ninnu de y'o fɔ a preuve ye jumɛn ye u ko fɛn fɛn tɛ se an ko fɛn fɛn tɛ se ka kɛ a bɛɛ sera ka kɛ an ko jumɛn fɔlɔ tɛ se ka kɛ o ye k'an na tɔn ci ye parce que anw de ye tɔnden anw de y'an ka tɔn labɛn mɔgɔ si tɛ se k'anw na tɔn ci n'an yɛrɛ tɛ u ye anw ka bureau sigilen annulé o sera ka kɛ u yɛrɛ nana ko ko ale de bɛ tila ka ɲɛmɔgɔw sigi mun bɛ fɛn nin gérer u y'o fɔ an ye ka sɔrɔ o ma kɛ o fana nana waleya o nana ni mandataire juridique ni a tɔ buruburu ye ka se an ma ye u y'o kɛ o kɔfɛ fɛnɛ olu de ye élection labɛn an sɔnna dɛsɛ ma an sɔnna élection ma an sɔnna o élection fɛnɛ ma u nana ye u ka mɔgɔ tɛ ka se ka tɛmɛ u tilala k'o lajɔ ni ko kɔrɔnkɔ o la fɛn fɛn tɛ se ka kɛ a bɛɛ bɛ se ka kɛ a bɛɛ ka se ka kɛ o la an b'a fɔ yan bi ka fɔ bɛɛ sen bɛ nin na colonel duuru min bɛ yen an b'a fɔ bi ko hali u sen b'a la parce que fɛn dogolen tɛ nin Mali kɔnɔ bilen koyi parce que
ni élection na jɔ ani bi cɛ kunnafoni cɛlulen Mali fan bɛɛ b'a kalama a kana se ka ɲɛnabɔ mais Sénégal sago y'a ka dabara dɛ ko anw de b'a nafa bɔ conseil des ministres la n k'a fɔ le ka fɔ ko engrais ko bɛ latɛmɛ CNDT ma CNDT o fɔra conseil des ministres la fanga jumɛn cɔ ye kɔ bilen ko o t'a kalama jumɛn bɛ yen bilen k'o sen tɛ sɛnɛkɛla tɔɲɔli la anw de bɛ engrais wari ta a tɛ kɛla mɔgɔ la mɔni na o tete wulila n'a ye anw min b'a wari sara ko anw sen t'a la ko k'a latɛmɛ CNDT ma jura o de kama juraw de bɛ ka a bɛ ka wari minɛ juraw la bi de k'o kɛ ka anw yɛrɛ kɛlɛ sɛnɛkɛlaw de kɛlɛ fournisseurs ninnu bɛ ka labɛn kɛ u bɛ ka réunion kɛ a bɛɛ wari bɛ ka bɔ juraw kun pour que ka anw yɛrɛ de kɛlɛ anw dun bɛna engrais wari sara anw min bɛna binfagalan wari sara anw min ye sɛnɛkɛlaw ye anw sen bɔ kun a la n'a ma ɲɛ k'a kɔni tɛmɛna conseil des ministres fɛ anw b'a fɔ bi ko Mali fanga kurun bɛɛ sen ye sɛnɛkɛlaw tɔɲɔli la président n'a nɔgɔmɔgɔ ministre bɛɛ ayi n tɛ fɛ k'a fɔ ko kucalakaya ye mais n kɔni b'a fɔ k'a fɔ ko a n'a ka ministre kurun sen sɛnɛkɛlaw tɔɲɔli la o kuma tɛ ne ka kuma ye ne ta ye ne bɛ dan n ka kuma ma n tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ka kuma sɛmɛntiya quoi parce que i bɛ bɔ i ka dɔnni kɔrɔ ka don mɔgɔ wɛrɛ ka dɔnni kɔnɔ mais an ye min na kɛnɛ kan depuis don min na a fɔra conseil des ministres la ko sɛnɛkɛlaw ka tɔn sen bɔli engrais ko la k'a latɛmɛ CNDT ma depuis don an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali fanga bɛɛ sɛnɛkɛlaw janfara anw de b'a wari bɔ o e bɛ ka fɛn min san k'i mago ye k'e sen t'o la ni Mali kalanbagaw kalannen don k'u bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ k'u bɛ kodɔn o ni yɔrɔnin u tun b'an ka sɔn yen ne bɛ wele kan min da an ka Mali fanga ye ni tiɲɛ don ko kɔɔri de ye nafa ye jamana kɔnɔ ni tiɲɛ don ko jamana mɔgɔ caman de balo dɛnnen bɛ kɔɔri la u kɛ Nango Dembele o y'o sɛnɛkɛlaw janfa an t'o fɛ u k'a bɔ yen ministre min bɛ sɛnɛ kunna bi sɛnɛkɛlaw la ministre tɛ CNDT ka ministre don u k'o bɔ yen sɛnɛkɛlaw tigɛliw la ministre min bɛ santé kunna n'o ye développement social ye n'o de b'anw ka sɛbɛnw bɔ n'anw ka sariyaw de b'o bolo sɛnɛkɛlaw tigɛliw la parce que u b'u ju jɔyɔrɔ la olu ka bɔ yen tant que n'o ma kɛ sɛnɛkɛlaw tɛna danaya sɔrɔ nin gouvernement kan sɛnɛkɛlaw tɛ danaya foyi sɔrɔ nin gouvernement kan i y'a faamuya u farala ɲɔgɔn kan ka sɛnɛkɛlaw dɔn ka sɛnɛkɛlaw tɔɲɔ hali kɔɔribana min ye ɲinan u sen b'a la parce que u sen b'a la mun na n'i y'a jateminɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko y'a ka engrais sɔrɔ k'a don joona bana folo bɛɛ ka kɔɔri la mɔgɔ mɔgɔ ye engrais don joona kɔɔribana nana sɔrɔ o la kɔɔri dennen don mais minnu ma engrais sɔrɔ joona kɔɔri bɔta yɛrɛ tɛ yen o la u sen b'a la o la an bɛ min ɲini Mali gouvernement fɛ u kɛ mɔgɔ ko dabila bɛnkan mana k'u ni Nango cɛ Nango ta tɛ sɛnɛkɛlaw ye dɛ n'u ye ka nin kɛ ko Nango de bɛ se ka sɛnɛkɛlaw minɛ ka d'u ma élection la u ye fu la sɛnɛkɛla 15% tɛ Nango bolo sɛnɛkɛla 15% a tɛ Nango fɛ an tɛ Modibo Keyita fɛ an t'a fɛ parce que anw jigi de ye alenw ye o sɛnɛkɛlaw jigi de y'a ka ministre ye n'a bɔra sɛnɛkɛlaw jugu kɔrɔ fo ka tugu CNDT kɔ an t'o fɛ développement social n'o ministre de la santé anw fana jigi dalen don ka sariya ko de la kulu ye fila ye CNDT ye mun na nɛgɛn k'o kɛ kɛlɛkɛminɛ ye tubabukalannaw yɛrɛ aw yɛrɛ tubabukalannaw ko n'i bɛ fɛ ka jɛkulu ci k'i b'a fɛ ka se jɛkulu la k'i ka fɛɛrɛ kɛ k'a tila fɔlɔ CNDT de y'a sɛnɛkɛlaw tila o a ye mun na nɛgɛ o de b'a bolo mais o tɛ sɛnɛkɛla 15% tɛ tɛmɛ o kan dɛ ni o siga bɛ mɔgɔ min na a ye segin a ka taa basiw la a ka taa lajɛ vraiment ni tɔɲɔ kɔni tɛ fila ye sɛnɛkɛlaw ye tɔɲɔ kelen sɔrɔ wa an tun bɛ ka fɔ ko Nango bi Nango tɛ dɛ Mali yɛrɛ marabaga bɛɛ y'a ye bi ministre kurun y'a ye bi a Mali marabaga kurun de ye sɛnɛkɛlaw contrôle la bi n bɛ bɔ kɔrɔfɔlɔ yan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne tɔgɔ ye Bakari Jara fana secteur secrétaire général don n bɛ kuma sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la yan bi an bɛ Ala barika da fɔlɔ ka dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye an ye bi daminɛ cogoya min na Ala k'a kuncɛ ni hɛrɛ ye ka foli kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ fana na nin kɛnɛ in kan ka foli kɛ an ka gouvernement la ka tila ka bilasirali k'u ye ka ɲɛfɔli k'u ye bi kuma in bɛ o de kan an bɛ foli kɛ an ka gouvernement na ka ɲɛfɔli jumɛn k'u ye ani ka bilasirali jumɛn kɛ u ye an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni n'i y'a jateminɛ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an ka vote ko gɛlɛya an bɛ o de kuma kunna mais vote ko gɛlɛya in
k'a daminɛ kabini 2020 an ye bureau dɔ sigi bureau in bɛ sigi don min na a sigira ni mɔgɔkɔrɔw de ye mɔgɔ minnu ni olu tun bɛ union kɔnɔ olu de ye o labɛn an ye o sigi an sigira o sigi cogoya la ka na mɔgɔkɔrɔw de tun y'o labɛnbaga ye mɔgɔkɔrɔw o ye tun ye union yɛrɛ sigira ni mɔgɔ minnu ye n'o ye Bakaricogola ani a ka jɛkulu olu de ye 2020 voté labɛn olu de ye mɔgɔkɔrɔ ye ka segin ka na kɔfɛ dɔɔni i bɛna ye o minnu ye mɔgɔkɔrɔw ye n'olu ye union ko créera olu bolo ni olu de fana ye 2020 voté labɛn an ye 2020 voté labɛn an ye 2020 voté kɛ olu ka labɛn de kɔnɔ olu ka labɛn in kɔnɔ Ala ye minnu garisɛgɛ a la olu tɛmɛna donc Ala ye minnu garisɛgɛ a la olu tɛmɛna mais an bɛ bali jumɛn na minnu bira o la olu nana ka na fɔ ko o bureau in ko o sigi cogo o voté in ko kɛcogo man ɲɛ o kuma la an yɛrɛ ka jate la o sigira sɛnɛkɛlaw ka yamaruya kɔnɔ parce que a fɔra de ko an ka tɔn ye an yɛrɛ ta ye wa an yɛrɛ de b'a labɛn a bɛ ɲɛ cogo min na an yɛrɛ y'a labɛn o labɛn cogo in na an y'a sigi minnu binna olu nana fɔ jamana ye ko a man ɲɛ u nana fɔ jamana ye kuma min na k'a man ɲɛ jamana nana ko ale bɛ décision dɔ bɔ ka décret bɔ k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ kana sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kunna ka na u ka voté labɛn sen a ka bɔ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka labɛn na a ka bila jamana yɛrɛ ka labɛn na ko o jugement kɛ k'o voté kɛ u yɛrɛ fɛ tribunal la ka tila ka mɔgɔ de ci kana o de kɛra mandataire judiciaire ye Sulemani Fɔnba fana nana ka na a ka déléguéw ta délégué 4 an ka filiale 4 na n'o ye région 4 ye an ka CNDT zone na donc o fana olu mɔgɔ 4 fana labanna k'u ka déléguéw ta sous-déléguéw ta secteur hakɛw la sous-délégué 42 délégué 4 mandataire judiciaire yɛrɛ 1 donc an ye baara daminɛ ni o ye k'olu de bɛna voté labɛn o mɔgɔw fana de taara o mɔgɔ bilen 1 ninnu na minnu ko voté man ɲɛ jamana yɛrɛ de y'a ka mɔgɔw choisi ka na a voté kura de dilan ni olu ye jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw de y'o décret bɔ ka mɔgɔ dɔw de bɔ jamana yɛrɛ gouvernement kɔnɔ ka na a labɛn k'a cɛbɔ fɔlɔw kɛ commandant ye anw ka jate la n'i ye commandant ye kɛnɛ o kɛnɛ kan président bɛ yen o ye anw ka kodɔn ye mais an t'a dɔn jamana fanga ka kodɔn ye jumɛn ye o yɔrɔ in na u nana fɛn in labɛn u nana di fo commandant de ma fo secteur la commandant ye secteur voté labɛn i ka sigida commandant sous-préfet o de ye secteur voté voilà anw yɛrɛ fɛ Fana anw fɛ Fana commandant tun y'anw ta yɛrɛ kotigi ye a kɔɲɛ bɛɛ tun b'ale bolo a faamuna donc an bɔra yen ka taa région na région ta dira gouverneur ma anw fana fɛ Fana région na o gouverneur fana tun bɛ joyila gouverneur tun bɛ anw kunna yen ka an ta bɛɛ assister a kɛra mara 4 in bɛɛ la o cogo la wa a kɛra secteur 42 in bɛɛ la o cogo la o commandant tun bɛ o bɛɛ de kɛnɛ kan maa si ma voté ɲinɛ n'i ma voté ni commandant ka yamaruya o mɔgɔ tɛ yen commandant de ka décision bɛ bɔ ko a bɛ kɛ tan kɔrɔlen a ma deli ka kɛ ten kɔrɔlen a tun bɛ kɛ ni a voté tun bɛ labɛn ka sɔrɔ ka taa bonya de don commandant na mais k'a kɛ a papier foyi tɛ tɛmɛ n'a ma tɛmɛ commandant ka sira fɛ o kɛra jamana fanga yɛrɛ ka labɛn de sɛbɛn ɲina yaasa a ka kɛ ka ɲa a ka kɛ ka ɲa basigi dɔrɔn voilà a kɛkun tun ye basigi ka kɛ ani fana namarako min fɔra o ka bɔ a la donc ni commandant nana o kama anw b'a faamuya ni ɲina ni jaabi min bɔra o de ye tiɲɛ ye wa jaabi min bɔra fana commandant y'a yira an na k'o de ye tiɲɛ ye région fana sigira commandant ye min yira an na o cogoya gouverneur ye min yira an na an tɛmɛna n'o cogo ye ka na se fo sanfɛla laban in na donc o bɛɛ kɛra ni commandant ye voilà bien donc ni baaraw yɛlɛla sanfɛ an nana se sanfɛla la sanfɛla jɔra i bɛ segin ka na dɔɔnin i bɛna ye collectif ko ni weci ko min ni o kuma bɛ mɔgɔw da ni yɛrɛ fana bɛna don a kɔnɔ collectif ko ni weci ko a daminɛna 2015 de a 2015 la o don de a fɔra ko an ka tɔn sariya tɛ jɛ ni a ye maa dɔ bilen ka wuli k'a fɔ ko an bɛ union bureau ci ko an ka tɔn sariya tɛ jɛ n'a ye o de ye collectif sumaya k'u ka baara dabila mais mun na o sera ka kɛ 2020 na
mɔgɔw ye o collectif ko bila an bɛɛ taara jɛ ka voter minnu binna olu seginna k'o collectif ko wuli fanga tilala ka di olu ma jamana faamaw fɛ donc jamana faamaw bɛ se ka nin ko bɛɛ ban mais an bɛ ɲɔgɔn ɲininka est-ce que kɔɔri place bɛ Mali kɔnɔ ni kɔɔri place bɛ Mali kɔnɔ encadrement min n'o bɛ anw bolo CMDT kan ka wajibiya ka anw bila sira ka sira min bɛ anw taa ɲɛ mais CMDT ka laɲini ye mun ye sɛnɛkɛlaw kana sa an kana balo o de bɛ CMDT ka laɲini na o m'a fɔ sisan ko Saka ko mɔgɔ ti k'a ye ni Nango kanubaw tɛ wa n'i ko k'anw ka kuma o kan an b'a fɔ ko o ye tiɲɛ ye a y'a fɔ hali n'a ma k'an ɲɛna parce que mun na Saka yaalala ka taa yɔrɔ caman na a yaalala ka se anw yɛrɛ fɛ a yaalala ka se anw fɛ don min na a y'a sagona mɔgɔw de wele fana anw yɛrɛ taara kɛnɛ kan parce que an ye cikɛla ye anw tɛ jamana contre la dɛ mais an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a dɔn ko jamana jɔsen dɔ ye sɛnɛkɛlaw ye hakɛ ɲininaw ma wuli kabini sisan wa jɔn ye sɛnɛkɛlaw mankan mɛ san 2 anw ma kuma toujours an bɛ laɲini kɛ an b'a fɔ an bɛ président fo sɔɔni a foli bɛ nin ka kɛ foli jurulama ye han ala k'an kisi o ma dɛ a bɛ nin ka kɛ jurulama ye bon n'an sabatira ka don o don anw ka kodɔn ka dɔgɔ mais n'an ka kodɔn dayɛlɛla don o don a bɛ gɛlɛya dɛ ala k'an kisi o ma dɛ an tɛ dugawu kɛ o la donc o la baara in bɛ yɔrɔ min na u k'a lajɛ cogo bɛɛ la u ka filɛli kɛ an ye n bɛ bɔ kuma la ka foli kɛ hali bi jamana gouvernement k'a dɔn ko sɛnɛkɛlaw an bɛ yen a bɛ anw kabakoya k'a fɔ ko nɔgɔko gɛlɛya ye Mali minɛ o ye kabako koba de ye donc an bɛ bɔ kuma la yan nɔ assalamu alaikum wa rahmatulah. Ok, donc an bɛ a kuncɛ ni monsieur le maire, c'est ça non? E tɛ kuma? Jama ni sɔgɔma ne tɔgɔ ye Lasina Dumiya ne ye Sikaso filiale mɔgɔ ye n ye sɛnɛkɛla ye c'est ça comme a y'a fɔ cogo min na an bɛ segin kɔ dɔɔni n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na mais bi tiɲɛ na ne tɛna fanga fo ala n cɛ n tɛna fanga fo bi parce que fɛn min bɛ ka kan na a digira n na de ala n da bɛna se yɔrɔ min ma sisan comme i y'a fɔ ko élection kɛra kɛ cogo min na a y'a fɔ cogo min na anw bara a kɛra o kɛcogo kelen na a kɛra anw bara nin kɛcogo kelen na n tɛna segin Sikaso mara la ka a secteur 12 a bɛɛ sigira nin sigicogo kelen in na i y'a faamuya a bɛɛ kɛra commandant fana ɲɛna hali mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka ma don voter yɔrɔ la gendarme bɛ yen commandant policier fana policier tun t'anw fɛ mais gendarme tun b'anw fɛ gendarme karigo kelen taara ani garde olu taara anw fɛ i b'i ka voter kɛ i bɛ bɔ sɛnɛkɛla kelen ma don yen na an ko a ka gɛlɛra ko donc sɛnɛkɛlaw ka bureau ko a bɔra an taya la sa a bɔra an taya la sɛnɛkɛlaw votera dɛ voter minnu kan ka voter an kɛ kulu minnu tɛ délégué olu de ma don hali délégué ni votera dɔrɔn i bɛ bɔ i bɛ taa kɔfɛ de anw bara kɔni i tɛ ma don la ni kɔni i ka voter kɛ dɔrɔn i bɛ bɔ de i tɛ sigi u kɛrɛfɛ voter kɔni tɛmɛna o tɛmɛcogo la ka na se fɔ o yɔrɔ la sisan nin tun ye sɛnɛkɛlaw ye hakili la lamɛnbaaw ye faamu sɔrɔ gɛlɛya min bɛ yen o ye collège transitoire min sigilen bɛ union na ni o ye kɔɔrisɛnɛnaw ka tɔn ye olu de bɛ fɛ ka gouvernance yɛlɛma diyagoya la o collège transitoire mɔgɔw kɔɔrisɛnɛ jɛkulu bɛɛ la u ka mɔgɔ kuraw ka sigi donc fɔ fɛn bɛɛ ka kɛ voter ka tura kunjugu kan mɔgɔ kɔrɔlenw ka gɛn ka wuli pour que olu bɛ se k'u sago sɔrɔ kɔɔrisɛnɛ na ani sɛnɛ ninnu na cogo min question électorale yɛrɛ b'a jukɔrɔ dɔw b'a fɛ sɛnɛkɛlaw bɛ se ka tugu u kɔ cogo min ni kalafiliw sera u ka fanga sɔrɔ donc nin bɛɛ de bɛ a kɔnɔna na mais mɔgɔ caman bɛ yen biro kɔrɔlen minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ biro kɔrɔlen ko kuma minnu bɛ ka fɔ caman ye Bakari Tɔgɔla masurunamaw ye donc olu de fana bɛ kɛlɛ kɔnɔna na parce que collège transitoire min bɛ san o bɛ fɛ diyagoya k'i ka mɔgɔw imposer donc a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya sɔsɔ kɔnɔna na donc c'est une bombe à retardement min ni u kɛlen bɛ ka kule ka bɔ jamana kuntigi yɛrɛ la moi je pense que Mali président Assimi Goïta kan ka nin dossier ɲɛɲini pour que a bɛ se ka trancher cogo min na gɛlɛya kana na taa don jamana ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne b'a fɔ n ka kumaw na jamana kɔnɔ bi sɛnɛkɛlaw de ka ca dɛ
ils sont majoritaires wa jamana sigilen bɛ olu kan surtout kɔri projet kura minnu bɛ a semi bolo n'o ye somafili ye usine minnu bi kɛ sababu ye k'an ka kɔri bayɛlɛma ni ka kɔri nafa ladon a sigilen bɛ ninnu de kan dɛ ni kɔri ma sɛnɛ sɛnɛkɛla fɛ jura wo CMDT wo usine tigi wo engrais tigi wo manisi tɛ foyi sɔrɔ u bɛɛ sigilen don sɛnɛkɛla de la donc ka sɛnɛkɛlaw valoriser u k'u ka kumaw lamɛn o bi kɛ sababu ye ka basiki caman don jamana kɔnɔ sisan an bɛna taa kati péage la ani kati poste la gɛlɛya dɔ bɛ yen mobilitigiw ani lakanabaaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana ministère de l'équipement et des transports ni ɲɔgɔn cɛ ko sabu kɛ transporteur y'a laɲini k'a fɔ kati poste ka wuli ka bɔ yen k'a donna dugu kɔnɔ o lakanabaa minnu fana bɛ yen n'o ye polisiw ye k'u b'u sɛgɛn ka poste ranger e b'o kɔrɔ dɔn ɔ ka dɔ di polisiw ma pour que i ka se ka tɛmɛ ko wari min bɛ minɛw la u tatɔ n'u natɔ la k'a dama tɛmɛna hali n'i bɛna si ka so i tilalen baara la k'i bɛ wari sara donc ko o tɛ min na ko poste ka telon ka bɔ dugu kɔnɔ comme ça n'i bɛ voyage sira fɛ i tatɔ b'a sara i natɔ b'a sara mais hali kelen ka i ka baara jiginna i tatɔ i ka so n'i bɛ tɛmɛ poste kɔni fɛ i b'a sara donc o de nalen bɛ ni gɛlɛya ye bi u ye sira tigɛ kati ka poste sira tigɛ a kɛra gɛlɛya ye donc fɛn min ye syndicat mɔgɔw ye n'o ye transporteur ye an ka jɛ an k'u ka kɔrɔfɔ lamɛn mɔgɔ fila bɛna kuma an k'u ka kɔrɔfɔ lamɛn. ne tɔgɔ Burama Jabo Bura Pisan. ayiwa an ɲɛ bɛ aw la poste la yan bi mobile bɛ ka tɛmɛ polisiw tɛ ka contrôle kɛ ni kun ye mun ye bi sɔgɔmada in na. parce que nin ye kuma min ye an bɛ ko min na yan bi n'i ko basi tɛ basi yɛrɛ don parce que ani alison kumana ministre y'a bɛɛ la ko poste wuli le 15 bon le 15 kɔnɔna na ani faamaw sigira ka kuma an kun ma sɔn ko k'an ka sabali k'an ka tile 15 délai d'u ma n'u ma ka dilan n'o CMDR ye k'olu kumana ministre fɛ ministre ko tile kelen tɛ fɔra tile 15 ni kan bon an ye jamana bila ni bɛɛ de sanse ka kɛ kati ko ye ka tile 15 délai d'u ma n'o bɛ le 30 ma n'o ye bi ye bon m'an wele tile 15 kɔnɔ u y'an wele surɔ 22h waati ko ta yɔrɔ la yɔrɔ ma se ka ban k'an ka sabali ko ka tile 10 wɛrɛ d'u ma ne ko bon an ye kuma lasela de ye anw tɛ Sénégal ye an ye chauffeur ye an bɛ baara min kɛ ka mɔfin ka hakɛ ɲini ka d'u ma parce que an tɛ ka poste ni wulili an tɛ ka bila k'a bɛ katikaw ka sɔrɔ tiɲɛ an ka na ni katikaw ka sɔrɔ min ye o tɛ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ baara kɛ kati kɔnɔna na yan n'o kan bila kan jigila dalali an bɛna taa an ka yɛrɛ yɛlɛma ka taa kɔfɛ a yɛrɛ ka bouger n'a yɛrɛ bougera a bɛ ni sɔrɔ an bolo a bɛ ni katikaw ka sɔrɔ ye mais bi réseau la ansan kɔni tali man d'u ye a man d'u ye bi a man d'u ye sini parce que ko tile 10 ka fara kan ko jɛɲɛ kan ka kɛ fɛn min kɔnɔ ko poste ma labɛn an ko zatigɛ yɛlɛmana yirimajɔ yɛlɛmana poste u ma labɛn u taara kulukoro yɛlɛmana ko e ma kɛ k'u to yen k'a bɛɛ labɛn vraiment an kɔni o kɛlen k'anw tora bi an bɛ poste la yan bi poste kɔni ka taa bi a kana si yan bi le 30 a ka taa an kɔni bɛ yan bi o de kama bi diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye faama ninnu filɛ nin ye an bɛɛ ka mɔgɔ bɛ tenni na ka an t'u de ko mɔ o si tɛ jamana i kali ka don jamana fɛn k'i bɛ jamana kuma bɔ i bɛ jamana bɛ fɛn bɛɛ de sanse jamana n'i y'i bila den sanse jamana ka sɔrɔ i b'o jateminɛ ka ne yɛrɛ ka sɔrɔ jateminɛ an ta katibi bonya cogo min na kati ka bonya a b'an transporteur de wolo a fɔ mun na yɔrɔ dɔ bɛ yan bi ka taa ni fɛn bɔ ka mɔgɔ ta an bɛna mɔgɔ jigin ni na poste la yan k'o ka ca sira tɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn baara gɛlɛyara dɛ bon o anw donna poste kɔrɔ la o de gɛlɛyaba de b'anw kan bi ni poste taara bi kɔni an kɔni ka bi kɔni bi a tɛ si bi an kɔni nakun dɔ ye bi. ayiwa nin bɛɛ la ani kati kumana kumana. awɔ ani kati kumana le 15 an kumalen ale yɛrɛ ko an ta ye tiɲɛ ye k'an ka sabali k'an ka tile 15 fara kan k'a bɛ CMDR mɔgɔw wele o ka kuma olu ko k'an ye min kɛ ko tile 15 bɛ fara kan k'a tɛ tiɲɛ le 30 a tɛ tiɲɛ bi a tɛ tiɲɛ sini k'a b'a ɲini an fɛ tile 15 bɛ fara kan n'o tile 15 fara kan sɔrɔ milu aw y'an wele ko a kan ka sabati ko ka tile 10 wɛrɛ fara kan bon vraiment kɔni o ma taa an jimi sira fɛ dɛ an ye kuma lase la an na kuma sɔrɔ fɛ ko u tɛ se ka jɛnɛ dɛ fo tile fara kan a bɛ taa dugu min na mɔgɔninfin de bɛ yen kumakolon tɛ dugu de bɛ yen ci sera ci bɛ yen ɲɛgɛn bɛ yen aw ko mobili jɔcogo k'an to yen baara bɛ kɛ komi n t'a tigɛ dugu kɔnɔ ko jɔ mɛri bɛ ka taa labɛn jɔ mɛri a bɛ ka baara kɛ n'o dara kan de ye a bɛ ka baara caman kɛ a bɛ ka poste ni kɛrɛfɛlan bɛɛ labɛn kosɛbɛ ba ale ko ale sigilen bɛ an kɔnɔ poste ni a bɛ taa ni ala sɔnna ma libɛri ko bon ne bɛ se ka se kuran bɛ Djuyom n'i ko bɛ kuran sama ka taa Djuyom ba o tɛ komi a tɛ kulo kelen bɔ o kuran sama o ka ɲɔgɔn ni fɛnlatigɛ bɛɛ ye an kɔni b'a ɲini Mali faamaw fɛ u ka kuma ni kati faamaw ye u k'a fɔ faamaw ye u ka wuli u ka taa ɲɛfɛ baara nin ka se ka kɛ mankan bɛ jamana bɛ nouveau min na bi kɛlɛ man ɲi fɛn man ɲi anw tɛ kɛlɛ la anw tɛ fɛn na anw bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ poste ka taa ɲɛfɛ o y'an ka kuma lase ka lase i mɔ.
an nana bi vraiment an bɛ fɛ poste ka taa ɲɛfɛ parce que n'a kɔlɔsi anw chauffeur de ye yan an ye sow jɔ kamila ninnu ni kandigira ninnu na yan ani n'an bɛ taa n'an ka mobili lankolon y'an ka so an bɛ wari sara poste la ani n'an bɛ taa n'an ka mobili lankolon y'an ka baninkɔrɔ an ka so an b'an jɔ a bɛ wari sara poste la an ye mankan sugu bɛɛ kɛ saniba pa bon vraiment poste ka bɔ dugu kɔnɔ yan ka taa ɲɛfɛ a kɔni o y'an diya ko de ye n'a an bɛ sira in bɛɛ bolo n'a taara ɲɛfɛ o t'an bere k'an kisilen don olu ma n'an taara o fɛ an bɛ t'u fɛ an b'u sɔrɔ baara ye baara de ye mais baara bɛ nouveau min na sisan gɛlɛya donna baara kɔnɔ poste ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa ɲɛfɛ an ka baara continuer c'est tout donc an b'o kuma de la vraiment an tɛ mankan ko la an tɛ foyi ko la yan. ayiwa mobile bɛ poste ranger bi yan. bi o tɛ poste ranger bi mais o bɛɛ la ta an sigilen kɔni bɛ yan an tɛ mankan ko la dɔw bɛ k'u ka baara kɛ an tɛ se dɔw ka mobile ma sotarama min bɛ dugu min mɔgɔ ta ka bɔ an b'o fugu a kana poste ranger poste tɛ yan bi. ayiwa donc ni ko in kɔni filɛ nin ye a gɛlɛyalen bɛ franchement ministre de l'équipement et des transports madame Dambélé Madina Sissoko Madina ko ka di ne ye dɛ parce que j'aime les femmes engagées battantes a t'a lajɛ ko poste bɛ déplacer ka taa di o de poste sigiyɔrɔ bɛ yen ka ban kɛnɛ bɛ yen baara kɛnɛ furala ka ban vraiment hali n'u bɛ taa ga de jɔ sa poste ka taa sigi provisoirement katikaw tɔɲɔna dɛ katikaw tɔɲɔna maliyɛnw tɔɲɔna yɔrɔ in na il est temps que poste bɛɛ ka bɔ yen ozo fɛrɛw ka wuli douaniers ka wuli polisiw ka wuli bɛɛ de kan ka wuli ka telu hali péage kan ka telu pour que katika lafiya gros porteur minnu bi jɔ siraw kan u bi jɔ sira yɛrɛ camancɛ la c'est impossible anw de bɔ dugu sira don tɔɔrɔ min b'an ka nin yɔrɔ ninnu na walahi ala kelen de b'a dɔn donc n'i ye chauffeur diminen ye ni olu bɛ k'u ta fɔ jamanaden tɔ dama min diminen don n'u muɲunen don a kan o de ka ca donc an b'a ɲini mali faamaw fɛ a lɛni u kana to gɛlɛya foyi ka taa bɔ nin na tuguni chauffeur yɛrɛ olu ko ko u bɛ fɛ poste ka telu a lɛni u ka poste telu parce que chauffeur ka kɛlɛ wari min bɛ sara polisiw ye o yɛrɛ ce n'est pas légal sariya tɛ ce n'est pas normal ko ka poste ranger ce n'est pas normal mais n'o ye bɛnkan ninnu ni ɲɔgɔn cɛ pour ka se k'u ka baara kɛ ayiwa an kɔni t'an da don o la fɔlɔ tant que a bɛnnen bɛ olu ma a bɛnnen bɛ chauffeur ma a bɛnnen bɛ polisiw ma on ne sait pas pourquoi polisiw fana bɛ wari minɛ pourquoi chauffeur bɛ sɔn poste ka ranger peut-être que u tɛ règle de la ou bien problème de bɛ yen surcharge de bɛ yen c'est que quelque chose ne va pas mais a mana kɛ cogo cogo ye ni gɛlɛya kɔni donna a la solution kan ka sɔrɔ ala ka solution ɲuman di jamana ma an bɛ nɛgɛjuru di nɛgɛjuru cilaw ma ka mɔgɔ damadɔ ta san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na 20 74 74 74 52 57 0010. Allô? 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 20 74 74 74 52 57 0010. Allô? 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 Ah ouais, ça va. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? I tɔgɔ? Jakuba an b'i lamɛn. Vraiment e ka émission kɔni 80 kɛlen ka kunnafoni di ko i bɛna heure min na yɛrɛ ne yɛrɛ banana parce que ka da kun jumɛn kan 80 mana se hali ne ka mansin ɲini ne b'a fɔ a bɛ kɛ émission na tellement que ne bɛ ka mɔgɔ former e ka émission na se ala kana kuma jugu don i da amin amin hali bɛ ka min fɔ kati kɔnɔna na ni degun ne ka se degré ma ala dɔrɔn de b'a dɔn bon tiɲɛna i ka émission taabolo la sisan bon mɔgɔ vraiment ne yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ stabiliser na e bɛ min fɔ jamana kɔnɔ diɲɛ dɔw de da b'a la wa mɔgɔ caman arajo sanfɛ a ye sedi to so ko wallahi k'i bɛ ka min fɔ tiɲɛ tabarakala ne baraja ala k'i amin an b'i fɔ ala kana fɛn jugu don da amin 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 an bɛ yɛlɛ kɛ ala ka jamana bɔ taa amin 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 wallahi ne ko Yusu Sanogo fanga na ni ala ye sedi mo na fɛ cogoya de jamana jɔ inshallah wallahi merci an b'i fɔ i Kulubali an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma 20 74 74 74 52 57 0010 allo allo oui Ansu an b'a ni su
I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Bakari Mɔnzɔn Farabana. Bakari Mɔnzɔn Farabana. Bakari. An b'i fo. Mhm. An ye laseli mɛn. Mhm. E bɛna kuma yɔrɔ fila de kan. Mhm. Ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yanni samiya ka don Sɛnɛgaliw ka ministre ninnu ka wuli ka bɔ yen. Mhm. N'o tɛ ni Sɛnɛgaliw ka mankan daminɛna an bɛ to min tigɛ bin na fo nɔgɔko gɛlɛya fana bɛna don tuguni. Mhm. Parce que Sɛbɛ ale de ye samiya tiɲɛ Sɛnɛgali caman bolo komi Ala farala an kan ji nana. Mhm. N tɛ nin ye kasaraba de ye. Mhm. Yanni ɲɛfila cɛ u ka ministre wuli ka bɔ yen yanni kɛlɛ ka taa yɔrɔ jan. Mhm. Kɔfɛ n bɛ kuma ka ti poste min kan jeunesse wuli bɛ ka jɔ yen cogo min na. Mhm. Ne b'a ɲini u fɛ n'u tulo b'an kan na u kana bɔ yen dɛ fo poste min ka wuli ka bɔ yen. Mhm. Hali n'u bɛ tile 3 tile 4 kɛ u kana wuli ka bɔ yen. Mhm. Parce que sinon ne yɛrɛ bɔtɔ ka ne delila ka heure 3 de kɛ poste min na yen. Mhm. Poste heure 3 ka taa se 16h 17h 18h. Mhm. A ma se ka tɛmɛ. Mhm. Poste yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ yɛrɛ ne kɔni b'a fɔ 1000 bɛ yen u kana wuli ka bɔ yen fo poste min bɛɛ de ka bɔ yen a bɛɛ ka bɔ yen u k'a bɛɛ fura ka bɔ yen. A faamuna. Hali péage u k'a bɛɛ nkalon ka bɔ yen parce que a donna dugu kɔnɔ ka ban quoi. A faamuna. K'a fili ka taa fo jago kɔfɛ fo kita sira la dɔ fili ka taa fo Digo fan fɛ a banna. A faamuna. Mɔgɔw ka ɲini ka lafiya. Ok, an b'i fo. An b'aw fo Ala ka dugu ɲuman kɛ. Merci bien. Allô? I ka suma allo fɔ de fɛ quoi. Allô? Allô? I ka suma o fɛ dɛ. Walaikum salam. I tɔgɔ ni jamu? Jaji Kanta. Ayiwa Jaji kan wele ka bɔ min? I b'a wele ka bɔ min? Question bɛɛ de bɛ tugu ɲɔgɔn na o. Yirimajɔ, ok. Kuma b'i bolo mais i ka sɔrɔ i ka radio la dɔɔni i ti mabɔ dɔnna la. Bisimila. I ka radio so barika de b'a la barika b'i yɛrɛ la. Merci. Ok. Allô? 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 20 74 74 74. Allô? Walaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman i b'an wele ka bɔ min? Banji Jara. Banji Jalakɔrɔ? Jalakɔrɔba. Ayiwa kuma b'i bolo Banji. Non, Seru. Wallahi n ka foli ba de b'i ye. Ne bɛ san kelen bɔ san bɛ ka bawule ɲini bɛɛ k'a sɔrɔ. Wallahi Ala ka barika don. Amina. Ala k'i kisi diɲɛ tɔɔrɔ ma. Mais tiɲɛ na Sɛnɛkɛlaw la an kɛra ko vraiment a ma nɔgɔn. Depuis Mali kɛra Mali ye ni ɲɔgɔn an kɛra ko gɛlɛya a ma kɛ ɲɛ. N'a fɔra an kɛra bɔrɔ kelen 8,000. An bɛ fɔsɔni minnu ta fɔlɔ 500 500 kɛra 1,000 ou bien 800. Vraiment gouvernement ka kɔfɛ Sɛnɛkɛlaw la. Ayiwa. Wallahi Ala ka bawule k'a ɲɛ. Amina. Ala ka sankɔrɔta. Amina. Wallahi Ala ka bawule Ala ka kɔrɔta yɛrɛ de quoi. Amina. Ala ka sɔn ɲuman k'an bɛɛ ye. Amina. An b'i fo. Ala ka jamana lakana. An b'i fo. 20 74 64 Amina 20 74 64 74. Allô? 52 57 0010 Radio ye Bawule FM ye. Allô? 20 74 64 74. Allô? Ale bila i ka maa wɛrɛ ta. Allô? 52 57 0010. Allô? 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 Oui, ça va bien. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Lamine Kamena ka bɔ Ɲamakɔrɔ. Lamine Kamena Ɲamakɔrɔ, an b'i lamɛn. Tonton Pascon de. Awa. Jɛna Seba Tarawele an bɛ dugawu de k'i ye yɔrɔ bɛɛ la Ala k'i kɔrɔ ni kan. Amina. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ la a ka sɔgɔmada émission ne b'a lamɛn wulafɛda ne b'a lamɛn vraiment tiɲɛ na i bɛ ka mɔgɔ fili la dɛ. Vraiment an bɛ dugawu de kɛ an bɛ dugawu de k'i ye ka tila ka dugawu kɛ an ka jamana Ala ka jamana mara ko ɲuman habiri Ala k'o di ko ɲan ma. Amina. An yɛrɛ ka argument di an yɛrɛ ma pour que an ka se ka o faamu. Inshallah. Parce que o bɛ baara min na o bɛ ka kɛ anw de koyi. A bɛ se ka kɛ a bɛ jɛn o bolo de sinon o bɛ ka kɛ anw de ye. Voilà ni an fana jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka o dɛmɛ ni hakili ɲuman ye ni Ala sɔnna a ka dala fɛ an ka gɛlɛya fɔlɔ bɛ sɔrɔ a la. D'accord.
voilà dɔw bɛ yɛrɛ c'est bon a i ka bamanankan in na sinon an tɛ faransi mais e y'a ta di bamanankan ta vraiment an b'i fo o yɔrɔ la. D'accord, a diyara n ye, an b'i fo i ka mɛn. Merci. 20 74 74 74 52 57 0010. Allo Ansu. Ba Ansu. Ito ni jamu folo, ito ni jamu ka ba mi. Ah, okay. Aha. Amin. Amin. Nala sona. Mba. Merci. Allô? Allô? Mba. Ito ni jamu ka wole ka bomi? Ito ko Sungalo Traoré ba wole ka bomi? Bon, ne se gade me actuellement ni Bamako. Ah, aywa, kuma bi bolo. Ne bi mo fo ni sunu wa émission na. Émission tabolo ke. Aywa. Bon, ne ko mo fo Sénégal kana négliger. Aha. Parce que ya me jamana yɛrɛ Sénégal de ko. Aywa. Ya me asimi yɛrɛ a bɛ ka kule bi ko a bɛ commencer ki démarrer. Aha. Sénégal ko de ko. Aywa. Bon, ne yɛrɛ commencer barakɛla de. Aywa. N'i y'a ye anw yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan bi a bɛɛ ye commencer dɛmɛ sababu de. An ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. U k'a lajɛ u ka Sénégalais bonya. N'o kɛra jamana bɛ taa ɲɛ. A faamuna. N b'a fo. An b'i fo i Jara. Awa. Aywa 20 74 74 74 52 57 0010. Allo? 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 Ah, i tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Salamaleykum. Ayiwa Sulemani Jakite. Kɔrɔfɔ b'i bolo. Baasi tɛ an ka kalɛn lajɛ an b'aw fo ka wale ɲɔgɔn dɔn vraiment u bɛ ka tɛkili bɔ fili la ka sira ɲuman jira mɔgɔw. Mais ne kɔni ka faamu na ne bɛ hakilina kelen dɔrɔn de. B'a fɔ fana b'a fɔ ka ɲɛsin jamana masakɛ ma. Adamadenw k'a faamuya k'a fɔ ko jamana ye groupe 3 dɔrɔn de. Groupe 3 in fɔlɔ ye sɛnɛkɛlaw ye, filanan ye ouvriers ye, sabanan ye tenitigiw ye. Ouvriers ni sɛnɛkɛlaw bɛ jɛ ka baara kɛ, olu ka baara bɛ munumunu sɛnɛkɛlaw de tenitigiw de ka lakana kɔnɔ. Bon ni mankan fɛn fɛn filɛ nin ye n'a bɛ ka taa kelen sɛnɛkɛlaw ye o poste o ye ouvriers ni sɛnɛkɛlaw de. Bon mais jamana problème foyi tɛ yen ni ouvriers talen don en compte. Sénégalais n'en parlons pas.